de ta tiɲɛna, a bɛ taa seli ta. N'a ye seli ta, n'a nana sɔrɔ u bɛ seli la, a bɛ don u nɔfɛ. Min kɔni ale ye min seli ka sɔrɔ seliji ma tiɲɛ, o tiɲɛnen don, o tɛ jate bilen. N'a nana, a bɛ far'u kan. N'a ye arakan 2 sɔrɔ u nɔfɛ, a ye 2 sɔrɔ, a bɛ tila ka wuli, a bɛ 2 sara. Ni alimami bɔtɔ ma mɔgɔ sama ka bila a nɔ rɔ, o de kosɔn Alakira sallallahu alaihi wa sallam a y'a ɲini sahabaw fɛ, a ko waliyalini minkum ulinnuha wal ahlam. A ko ni n bɛ seli la, hakilimaw ni dɔɔni dungew, olu de ka jɔ ka gun na. A ɲininen dɔ alimami kɔfɛla, maa minnu bɛ kabila ni baada dɔn, olu de ka dɔ ye, hali ni fini ɲuman t'u kan na. An kana kɛ, an kana kɛ duloki ɲumantigiw ye. Nin ye karisa sigiyɔrɔ kɔrɔ ye, ni seli tiɲɛna, ale tɛna se k'a dilan. Minnu bɛ se k'a dilan, a ye dɔyɔrɔ d'u ma n'u bɛna joona. A ma fɔ o fana ye minnu bɛ se ka seli dilan, a ma fɔ olu fana ye k'i da kɔfɛ ka na mɔgɔw ka safa jɔlen kɔ ko k'u labɔ yen k'o dɔ fana ma fɔ. N'olu nana, a ka filɛ dɔnnibagaw de ka don alimami kɔfɛ. Ni alimami bɔtɔla ma maa yira, a mana bɔ dɔrɔn, maa kelen ka tɛmɛ, o ka i dɔn ka seli tɔ kɛ ni mɔgɔw ye. Alimami kelen de ta tiɲɛna, jama ka seli ka ɲi. I jɔlen bɛ seli la, alimami jɔlen bɛ seli la, denmisɛn nɛgɛkɔrɔ ni banakɔtaa ye k'o o mun alimami jɔlen na. Ni banakɔtaa munna la yɔrɔ min kɔrɔ, walima a y'a fila a kan, alimami ka seli tiɲɛna. A bɛ bɔ, a bɛ t'o ko ka bɔ a yɛrɛ la ka seli ta o kɔnɔ. Ale de bɛ bɔ, seli tiɲɛna ale de ma. Alimami kɔmɔgɔ minnu bɛ yen, o bɛ mɔgɔ dɔ bila, o bɛ seli n'o ye. Walima alimami nan'i jɔ, a bɛ maaw ɲɛ, a ko Alahu akbar. A miiri na jigin, ne ye n ka da yɛlɛlen to, n ka 100 000 dalen bɛ n ka dilan kan. Ni maa fɔra n kɔ dɔrɔn, u bɛna ta. N'a ma bɔ, seli tɛ ne sɔrɔ ka ɲɛ kɛ. A b'a nu minɛ kɔrɔ, a bɛ bɔ, a bɛ taa ka wari lajɛ. Sariyatigiw fɛ yen, u jɛnna n'o ye, i b'o kɛ. Mɔgɔ wɛrɛ bila i nɔrɔ, seli tiɲɛna e kelen dɔrɔn de ma. Walima alimami bɛ seli jɔ, ale min bɛ ɲɛfɛ, a ɲɛ b'a la denmisɛnnin man ka ŋunuma ka tasuma sɛgɛrɛ. Ni mɔgɔ ma s'a ma, a bɛ tasuma rɔ. Walima fiyentɔ, walima denmisɛn bɛ ka ŋunuma ka kɔlɔn sɛgɛrɛ. Ni maa ma s'a ma, fiyentɔ bɛna bin kɔlɔn kɔnɔ, walima denmisɛn bɛna bila kɔlɔn kɔnɔ. Sariya ɲin'a fɛ a ka bɔ ka taa denmisɛn in kisi ka fiyentɔ in kisi. Ale min taara o la, a bɛ maa wɛrɛ bila, o bɛ seli ni mɔgɔ ye. Ale bɛna kɔfɛ ka fara mɔgɔw kan ka seli. Seli min tiɲɛna, a tiɲɛna a kelen de ma. I y'i jɔ sisan, i ko Alahu akbar, i bɛ ka seli ni mɔgɔw ye. E nana ye ja, seli fana juru bɛ ne la, e bɛ ka a bɛna lansara seli, ne ma seli fana seli. N'i y'o kɛ dɔrɔn, i bɛ lansara min na, o tiɲɛnen e ma. I bɛ bɔ, n'i bɔra, i bɛ bɔ mɔgɔw ɲɛ, bari seli tiɲɛna, bɛɛ ta kana tiɲɛ. I bɛ bɔ o yɔrɔnin kelen bɛɛ. N'e bɔra, mɔgɔw bɛ na, u bɛ mɔgɔ wɛrɛ bila, u bɛ seli. E bɛ t'i ka seli fana seli. N'i ye seli fana seli ka na u sɔrɔ u bɛ seli la, i bɛ don u nɔfɛ. N'u tilara, i b'i ka seli kɛ. Walima i jɔlen bɛ, i ko Alahu akibaru, yɛlɛninjɛ nana, i ye fɛn dɔ ye, a kɛra ko maa y'i ɲɔɲɔgɔli, i ye yɛlɛninjɛ kɛ, yɛlɛnin kɔya kɛ. N'o kɛra dɔrɔn, seli tiɲɛnen e ma, kɔfɛmɔgɔ tɔw ta ka ɲi, e bɛ bɔ. Maliki fɛ yen, o ma seliji tiɲɛ. Ahmad bin Abi Hanifa fɛ yen, o ko k'i ka seliji yɛrɛ tiɲɛna, ko bari maa min bɛ yɛlɛ seli la, ko ɲɛnajɛla don, ko n'u ye seliji tiɲɛ i bolo, i taara seliji ta k'a dɔn ja yɛlɛ tɛ tulonkɛ ye, ko a ɲɔgɔn wɛrɛ tɛn'i sɔrɔ. N'i y'o kɛ, seli tiɲɛnen e de ma, a ma tiɲɛ maa tɔw ma. Aa, alimami y'i jɔ, a ko Alahu akibaru, alifatiya tununna a la, a ma se k'a fɔ fiyewu, a ma se ka, a ma alifatiya dɔn fiyewu. K'a fɔ ko gundo seli don, k'i makun ni kɔndɔnjuguya ye, kan'o kɛ. Dɔw b'o de kɛ, mɔgɔ t'a dɔn ko ne dɛsɛra nin na, ka n'i makun ni kɔndɔnjuguya ye. I dan i ka dɔ sama k'o jɛ, i ka taa dɔ kɔfɛ, i ka fara a tigilama kan. Seli ka ɲi aw bɛɛ ma. Ni walima i jɔlen, e de ye alimami, i bɛna seli, ɲɛnamini nana i la, i tɛ se ka jɔ, e y'i sigi, selibaga tɔw jɔlen bɛ. Jɔbagaw kɔni tɛ seli e sigibaga kɔfɛ. I bɛ mɔgɔ dɔ de bila, o bɛ jɔ, o bɛ seli ni jɔbagaw ye, e bɛ far'u kan, i bɛ seli u nɔfɛ. Dɔnnibagaw ye ninnu de nati. Walima i donna seli la, i ko Alahu akibaru, nunji sɛɛrɛ ka bɔ i nun na, i y'i bolo ye k'a cɛ, a kɛra i ɲɛna ko jeli don, a kɛra ko k'i nun cira de. E bɔra ka taa k'i bɛ taa nun ko, i taara sɔrɔ jeli ma bɔ i la. E tɔgɔ seli tiɲɛnen ma, bari e ye mɔgɔ faratilen de ye. I ye maa min bila i nɔrɔ, n'i ma o ka seli ni mɔgɔw ye, seli ka ɲi o bolo, a ka ɲi mɔgɔ tɔw bolo. E min bɔra ka sɔrɔ sɛgɛsɛgɛ, i ma ko sɛgɛsɛgɛ k'a ɲɛdɔn, seli tiɲɛnen ma, i bɛna fara mɔgɔw kan kɔfɛ ka seli u nɔfɛ, i ka seli kɔni ma tiɲɛ. Nin na, an ko alimami ka mɔgɔ bila a nɔrɔ. Ni alimami bɔra misiri kɔnɔ, ma maa bila a nɔrɔ, maaw yɛrɛ sinna ka dɔ ye dɔ bila o ɲɛ yan, o selila n'u ye. Dɔ fana ye dɔ ɲini ka bila o ɲɛ yan, o selila n'u ye. O fila bɛɛ lajɛlen ka seli ka ɲi, parce que alimami alimami min ye alimami principal ye, o taara, a tɔ tora bolow de ma sa. Filanan ka seli, sariyatigiw y'o kɔn. A bɛ komi ni misiri min ni alimami sabatilen b'a la, n'a selila ni jama ye, o bɔlen kɔ ka na jama wɛrɛ don misiri kelen kɔnɔ, o y'o kɛ makuru ye cogo min na, nin fɛnɛ makuruya bɛ jamakulu filanan ta kan. Alimami ma maa min bila, walima o ye dɔ bila, o ye seli daminɛ tuma min, e ma, aw ma fara k'a ye dɔ wɛrɛ bila aw yɛrɛ ɲɛ, parce que adamadenw bɛ ten de, ni tɛ ɲɔgɔn fɛ. I b'a sɔrɔ alimami kelen, o mɔgɔw b'o kɔ, n'o tɛ yen dɔrɔn, dɔ tɛ min bila bila dɔn, dɔ t'o fɛ fiyewu. Silamɛw, dɔ de ye ɲininkali kɛ nin kiiri ninnu na, an ka nin ɲɛfɔ aw ye. Nin bɛ wajibiya jɛniw kan, alimami maa minnu bɛ seli ni mɔgɔw ye. Ni miiri jiginna, i y'i jɔ mɔgɔw ɲɛ, Alahu akubaru, seli tiɲɛna i bolo, i ka seli tiɲɛna. Seli ma tiɲɛ mɔgɔw ma dɛ. Ni i bɔra o yɔrɔnin kelen bɛɛ, seli ma tiɲɛ mɔgɔ tɔw ma. E bɛ bɔ, seli tɛ tiɲɛ. N'i banna ka bɔ, seli bɛ tiɲɛ mɔgɔw ma. Walima i ko Alahu akubaru, i miiri nana jigin ko fini min b'i kan na, sɔfɛ b'a la, fini min b'i kan na, a man sanu. N'i miiri jiginn'o la dɔrɔn, i bɛ dɔ bila i nɔ, i bɔ ka t'o fini bila ka fini wɛrɛ ta ka na fara mɔgɔw kan. Walima i ko Alahu akubaru, k'i b'i biri, i ye fiɲɛ fili, o cogo don, e bɛ bɔ, e bɛ taa seli ta, maa wɛrɛ bila i nɔrɔ. Walima i ko Alahu akubaru, k'i bɛ wuli, i ka kulusi jala tigɛra ka i lawura bɔ kɛnɛ kan. N'o kɛra, i bɛ fini cɛ ka bɔ. I lawura bɔli min kɛra, seli tiɲɛnen ma, i bɛ yɛlɛma kɔfɛ ka fini lawura sutura. Maa minnu min lawura suturalen don, o bɛ tɛmɛ, e bɛ far'u kan ka seli kɛ. Walima i ko Alahu akubaru, ja a y'a sɔrɔ i bɛ seli lansara seli, seli fana la, kabila kun y'i sɔrɔ, kabila ye suna saba to, suna saba ɲuman y'o to, kabila ka kan ka k'o la, e ma kabila kɛ o la. N'i m'o kɛ, ni miiri nana jigin k'a fɔ i ma kabila kɛ dɔrɔn, parce que seli fɔlɔ tiɲɛnen d'i ma, i bɛ min fana kɔnɔ, o tiɲɛna, i bɛ bɔ, i bɛ taa seli fɔlɔ in, i bɛ t'o sara, parce que n'i bɔra misiri n'o waati kuntagala janya dɔrɔn, seli tiɲɛna kabila saba la, sunna saba toli la, ni kabila y'i sɔrɔ o la. Walima i siranna maa bɛ ɲini ka to ji la, i taara a tigi tila, walima tasuma na, i taara a tigi tila, walima i ka bagan sirilen kun bɛ, bagan fonina ka taa, e dun bɛ seli la ni maaw ye, ni bagan in taara, i bɛna sɛgɛn, i bɛ seli bila ka taa i ka bagan nɔfɛ ka mɔgɔ wɛrɛ bila i nɔrɔ, o ka seli ni mɔgɔw ye. Sariyatigiw ye dɔ fɔ minnu na, dɔɔni minnu fɔ, o ye nin ye. A b'a hakili to ninnu na. N'Ala sɔnna ma, don wɛrɛ an na kuma dɔ wɛrɛ kan. O tɛmɛnen kɔ, dɔ y'a ɲininka ko yala cɛ, i sugora muso la, i y'i da, i sugora muso la, sawa bɔr'i la, n'o ye janaba ye, n'i wulila k'o kiiri bɛ cogo di? Sariyatigiw fɛ yen, ni janaba y'i sɔrɔ, i kafara muso fɛ kɛnɛ kan, ni janaba bɔr'i la, i suro sigiyɔrɔ, ni janaba bɔr'i la, koli de bɛ wajibi i kan. Ni sawa kɔni bɔra dɔrɔn, koli bɛ wajibi i kan. O koli min wajibiyalen filɛ, n'i y'i ko la, i sugora muso min na, ni sawa bɔr'i la o sababu la, jurumu t'o kan, jurumu t'e kan. Nin ye sɛtanɛ ka baaraw ye. Ala ci ka ca ninnu sɛgɛsɛgɛli ma. O ye i ka o kuma jaabi ye. Dɔ ko k'a fɔra ko fotow ye haramu ye, natali ye, natali ye jɔli ye, foto ka natali ye jɔ, natali ye ka fɛn dilan k'a kɛ yiri maani ye, na i ye suma bɛ fɛn o fɛn na, n'i y'a dilan, i y'a dilan wara de kan sa, i y'a dilan adamaden sawuraya de kan k'a jɔ. Ala kira ko alikiyama don, o b'i lazaba k'i ye fɛn min dilan k'i ka ni don a la, o y'o tasira ye. A tigi ko ko bari ko ale ye tailleur de ye, olu bɛ fɛn dilan ka fini don a kan na, maaw k'a ye. Olu bɛ o ye dessin de dilanlen ye, o ni adamaden natɛrɛ ni bolo fila dilanlen, o minnu fana mana kɛ maa min bolo, sariyatigiw fɛ yen, o haramuyalen don, a tɛ bɛn i k'a kɛ. Fini dilan, fini bɛ ye cogo min na, i k'o kɛ. Silamɛ balocogo ɲuman bɛ Ala bolo, n'a ma kɛ ni haramu ka baara ye. Bon, foto, fini min n'u bɛ yiriw nateliye k'a la, u bɛ sogow nateliye k'a la fini na, fini sariyatigiw fɛ, o ye makuru ye, o kɔnnen don. O tɛ haramu ye dɛ, a kɔnnen don. Dɔw ko yɛrɛ bɛ se ka seli n'a ye, se ka seli n'a ye, i bɛ seli n'a ye, foyi t'a la. O ni seli tɛ ɲɔgɔn sira la, i bɛ seli n'o fini fasɔn ye, foyi t'a la. Bon, foto min bɛ yen ni baara bɛ kɛ n'o ye, foto, i ye foto ta, o b'i ka carte d'identité dilan n'a ye, foto ta, passeport bɛ dilan n'a ye, foto ta k'i lahala dɔn n'a ye, olu minnu filɛ o ye, ni baara bɛ kɛ ni min ye, makuruya t'o la. O sariyatigiw yafalen don ma komi a sɔ a sɔwura alimumtahana, baara bɛ ka kɛ ni foto minnu ye, haramuya t'o la. Nka timisalu nataliye jɔlen ni suma b'a la, sariyatigiw ka haramuya kuma n'o de kan. Nin don, Ala sago i sago b'a la. I ye ɲininkali min kɛ, o tɛmɛnen kɔ, dɔ fana ye an ɲininka ko mun b'a tɔ an tɛ kuma tiyatiribɔlaw bɛ diinɛ nati tiyatiri la k'a kɛ yɛrɛbɔnafɛn ye filimuw na, u bɛ diinɛ nati k'a kɛ yɛlɛbɔnna yɔrɔw ye. A bɛ bɔ tiyatiri la, a bɛ bɔ tele la, diinɛ fanfɛlaw n kɔnɔ, o fɔ yɔrɔ o yɔrɔ, a bɛ lagosili de kan. Ko mun b'a to an tɛ kuma la? Anw ka fɔlen, an dan y'an k'a fɔ mɔgɔw ye k'a man ɲi, o y'an ka fɔlen ye. N'u y'a to, o don, n'u m'a to, ni masa bɛ ɲɔgɔn na, masa min bolo ka ja ni anw ta ye. Ala ko, a ye kɔni min gɛlɛya anw ma, a ko: ya ayuha alladhina amanu la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzuan wa laiban. Aw muminu, n bɛ min gɛlɛya aw ma, a kana sɔn ka mɔgɔw minɛ, maa minnu y'aw ka diinɛ minɛ k'a kɛ yɛlɛbɔda ni tulonkɛ ye, a kana olu minɛ ka awliya k'o k'a teriw ye. N'a y'u k'a teriw ye, n'a sɔrɔ aw dalen bɛ Ala la, a kan'u k'a teriw ye. N bɛ maaw de ma, ni a ye, n'a ye seli wele kan bɔra, maa minnu bɛ a kɛ yɛlɛbɔna ye, maa minnu bɛ seli wele don ka ɲɛnajɛw la, komi tiyatiri don min kɛ, u bɛ seli wele ladege k'o ni manamanakanw don ɲɔgɔn na, mɔgɔw bɛ yɛlɛ ka n'i sigi k'a lamɛn. N'i sigi k'a lamɛn, alikiyama don, yankata min da kɛbaga kan, o ɲɔgɔn bɛ da i kan. I kana yɛlɛ la. N'i yɛlɛ la, alikiyama don, yankata min bɛ da a baara a tiyatiri bɔbaga kan, o ɲɔgɔn bɛ da i kan. Ala ka diinɛ ka bɔ ɲɛnajɛ ma, Ala tɛ ɲɛnajɛ fɛn ye. An bɛ min gɛlɛya silamɛdenw ma, fɛn fɛn n'a bɛ maga diinɛ la, kana to maa si ka i ni maa si ka teriya ka k'o kan. Fɛn fɛn n'a b'i ka diinɛ lagosi, kana sɔn i ni maa si ka teriya ka k'o kan. Fɛn fɛn n'a b'i ka kira lagosi, kana sɔn i ni maa si ka teriya ka k'o kan. N'i ye teriya k'a tigi o kan, Ala ye min fɔ, a ko: wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun naru. Aw minnu ko k'aw dalen bɛ ni Ala la, aw kana miile ka jigin ka taa maaw nɔfɛ, maa minnu y'u yɛrɛ kun tɔɲɔ ni Ala kuta kow baara kɛli ye, o ye Ala ka diinɛw kan k'o lagosi, u bɛ nabiɲuman kan k'a lagosi. A kana jigin ka t'u ma k'a b'u k'a teri ye. N'a y'o kɛ dɔrɔn, a ko jahanama tasuma b'aw yɛrɛ sɔrɔ. A ye nin fɔ an ye suratu Hudu kɔnɔ. Ala k'an bɛn sababu ma. Bamori Mayiga de tun ye nin lɛtiri in ci an ma. O tɛmɛnen kɔ, an balimakɛ dɔ ye lɛtiri ci ka na k'a bɛ ɲininkali kɛ. Maa min bɛ yen, bawulikɛ bada bɛ maa min na, an k'a ma ko salasuli bawuli, n'i ye ɲɛgɛnɛ kɛ sisan ka seli ta, i mana wuli sali ka se, ɲɛgɛnɛ bɛ tile la, a bana b'i la, i tɛ se ka ɲɛgɛnɛ mara ka tɛmɛ miniti 10, 15, miniti 30 kan, miniti 30, dɔw yɛrɛ ko ko lɛri kelen. N'i se ka ɲɛgɛnɛ mara ka tɛmɛ o kan dɔrɔn, a kɛra salasuli bawuli ye. Ko yala n'o bɛ maa min na, ko n'i ye seli ta k'i bɛna seli, ɲɛgɛnɛ kɛ bin'i la, k'i bɛ mun kɛ? Walima maa min bɛ yen, fiɲɛ fili bana b'a la, a mana seli ta dɔrɔn, a bɛ fiɲɛ fili, ko yala o tigilamaa ka kiiri ye jumɛn ye? Sariyatigiw ye min fɔ o la, ni seli lɛri o seli lɛri sera, i bɛ wuli, i bɛ taa seli ta. Seli ta tɛ sunna don. N'i seli ta, n'i jɔ, ni Ala min nana k'i to seli la, n'o bɔra, sariya yafalen don o kɔ. O tɛmɛnen kɔ, ni fiɲɛ fili min bɔra i la, sariya yafalen don, o tɛ ɲininka, parce que ne bana ye. Maa bɛ i yɛrɛ saniya bawuli min na, i b'i yɛrɛ saniya fiɲɛ min na, fɛn min bɛ bɔ laada cogo la, i ka kɛnɛ bon ni